Angle Choroba. Anche. Anche. Choroba. Ouais. Nia in série ma vie. Me fait que dormir binantia. Me fait que dominer ça. Depuis bitu j'ai ma dominer. Attends. Et l'autre journée, on a une démonstration de Minekare Kona. Ouais, Dina. Awame wole kele na o. Ame be classique kele na kona. Elle m'a dit avec classique. Awame classique kele na kona o. Ah, mais mon frère, toi aussi. In alache eki e chorbato laje. Nego mu mangi de bela. Na for e chorbato il faut le mina, il 5 ans il bolo kain. Il be kare kono delila ku ga bilande ma ke bina ta dumini sa. Ti akana demsena do bogola sa. Ah, jete minesa. Ha eren alache ni ku geta. Emna tunna chuguri kemna sinyesi. E cheri dunula ikanga muso fu ka ke dudo tikidi. Eflen islamika ini alache epsega du maratanto. Nite du mara sera ibulu de wanite sebesi ikoro de. Ita jete mina ika sebege. Nte bina ndima meke ma woro de dima. Ta bonya goro. Impoli. Mais il regarde ce genre d'enfant comme ça. Il chokoro bato. Quand on est agi là sans maso aya bangebo beta. Angu wula ga nyengi kan bangebo ta. Emna mune nyengi reta. O bilani. C'est décevant. Ouf, là là. Che. Esi ginera tamaga laba ngojuga ya. Opi fana mbege kan musoro wani wele ite ka pelta. Ameni musoro wani klo gele. Magera chogo la. Menta tega mawa. Opi fana minem be fere la. Bile be dira dina fana ma. Oh. Ya. Why lebo? Oh, trime. Kan bebe. Wala kalikuti. Cheba kan. Why don't wala. Chagra fa mai do. Why trime nera kon mege nyini chogo subera pro nga sigi wala. Ha. Chagra fa mai. Yoro bole jouer impare do Eh, sisa. trime chogo di. Why marchandise kura de soro. Eh, abana pe trime. Oh, trime abla. Marchandise kan ga bien 3 millions ni ma. Iboro ko ntai 1 million drone ala. Me trime chogo dogo. O do to di. Ko chef de baga minon ay aka minon piti fo. Ege levan ko ga dogo. I jaye 1 million soro. On sisa. Am no ko nyere bo sisa. Akanga fere to ko mina. On trime a chondoro nga la te mega fen wa. Akanga fere to ko mina. I yere ba benye do ga ban. Eh, ma benye. Yoro nyi kazen mi amana ko re nyo o latunu ko o bo ay aramadi ala yoro. Yoro ni mo ni zenata ni mo yake. Ma tigi faka so at kida dongo afsa kuma sira. Eh, trime ne a fe chukum trime dana sa ne ben ni mission nke ka ban très bien trime ki ga war di tege wa. Ya foti. Ikata trime ga war ta ma kana na fana ka bo fani abana. Okay. Trime ko me ko kele ndoro no trime. Ma fama. Wala. Ko fe meta di manga basile. Oge faut pas te trime kele am nyoko bolo. Ha abana sa. Sa kon sa. Mo ga ra jora wala. Eh. Hali mi ta kula mo go bolo tuguni. Donc aka chundoro fara kan ta bora ka tor fere o. Mina information fitindi awma an kanu baga bela jele munu be Europe jamana kan kibara duma mamolo ko da aw loga bi lo e application premier ko Senway bi application mi ma to ni jamana ko folo na ili to no ga warti kana Afrique la kere la Mali Côte d'Ivoire ani jamana chama kasro fere tala re abi tuga Orange Money la directement kataka kibiti joga fo menga war kono o be jamaka ta aranga jam ay o te Senway la ka fo an kan mo yena ko agana nyina nga code promo go de no e karay a magic skill mama mani inscrit no code promo 10 euros be dima ni application ko fole abi App Store gan abi Play Store gan ni application télécharger dron a ketu ga refle e be s'inscrire ibi to complet do iga adresse email do ni o do ibi ga telephone numéro do ni ga numéro passé do ka soro kana ibi na warti jamana mi ibo sélectionner ni o sélectionner kazin flabe gen do mala e bo le fana sélectionner o le be s'inscrire la code do be chima e bo code do renvoyer le code o te ne ko fait il tanga code promo yoro la profil ni fle duma il saisir le code promo le karase ni o se bandoro 10 euros de dima o ko fait il se ngani ga envoyer ni kola amana destinataire e va cliquer au sanko mali be no ka ba e bina acheli mo bi caché de web Orange Money e be kele choisi anga tan Orange Money ni ota abina warti mo ma o tigi to na jam ana ka téléphone mo il envoyer ta au parfait, il n'a pas de chama 100 euros ouais du lot et vous savez, continuer ta
N'i ye continuer ta wari bɛna bɔ i ka carte min kɔnɔna la i ka banque min na i b'o information bɛɛ lajɛlen don n'i y'o bɛɛ don i bɛ continuer ta duguma tuguni n'i ye continuer ta i mana tɛmɛ o la u b'a k'i ka identité confirmée i bɛ administration complète don i bɛ terminer ta n'i ye terminer ta u b'a f'i ɲɛna k'i ka photo kelen ta o ye k'i ka pièce photo de ta i ka carte d'identité i b'o photo ta i b'i jija a ka bila cadre min kɔnɔ ka ɲɛ n'i ye photo ɲɛnama ta n'a bilala cadre kɔnɔ o y'a validé de donc n'a validé u b'a sɛbɛn ko ma carte est lisible donc i b'o ta n'i y'o ta ok bɛ bɔ i bɛ ok sélectionné n'i ye ok ta donc a bɛ n'i ɲininka i ye fɛn fɛn sɛbɛn i yɛrɛ k'a vérifier n'a sɔrɔ a ka ɲi i bɛ confirmer ta n'i ye confirmer ta i bɛ sɔrɔ k'i ka mot de passe don n'i ye mot de passe don dɔrɔn i bɛ envoyer ta i mana envoyer ta wari bɛ taa tu a tigi ka Orange Money kɔnɔ voilà a banna. Akaita barala datu na jaga iba bekete wa wolo vla be borosama asama doni allo do client to manga ko ga fema pense gani Comment? Tiens, un peu. Il est connu, il te montre que tu as balance. Il t'a tout balance. Il t'a tout laissé balance. Il ne connaît pas qu'era dongo kuma esa. Dongo kuma choko de. Dongo fo ne ka nyoya nga do fo nyoya. Semaine se ka banque ne ma nyoya chef là. No kera o. No market o. Teria kumna ka jume. O ma tiri bi se ki gulo de fana na bi se ki blasira teda kunti war ko sanu ko to am to ko o kama sufi ne rek kama na gana don ne be nyesi edro ne ma wallahi am ne fene ko ngoti fo machine ne fene tele fenu oh bi na fo duma be bi kuma fo duma te na sufi anan fo de ne bolen flene so sansa dinara o ko de kele no kan joro wallahi dina kay ko sufi bar ko ne dina kle dama dama ne sakata ka wallahi ne be bɔ fo 10h kile bilen kɔrɔ i b'a dɔn ne tɛ bɔ joona kɔni ne be bɔ k'a sɔrɔ ma dina ye ɲɛ la or que fɔlɔ ne kuma ye a bɛ sagi ta ta wala mais sufi ne yɛrɛ kɔni y'a kɛ ne yɛrɛ de nɔ ye barisa wari bɛrɛ kun tɛ ne kunna wagati min na ne ma dina bɔ ekɔliso la ka taa don u ka ɲɛfɛ ekɔliso in na nka ne y'a f'i ye kalanden tɔgɔ duman yɛrɛ t'ale ekɔliso in na mun ne natɔ sisan ne yɛrɛ ye petini dɔ ye sisan ko ne ka bi naani d'ale ma ko kɔngɔ b'ale la k'ale ni dina bɛɛ bɛ kilasi kelen kɔnɔ n'a fɔra ko ekɔli kɔni k'o ye den mara ma ma wari do ma cogo di ta fa sa fu ni bi te sigi ali classe kono ndaba le bana o bi mi fen bela gele ta ali classe n'a fɔra ko okoli yɛrɛ kɛ mɛ den mara yɔrɔ n'o kɛra den tiɲɛ yɔrɔ sufi fana ma nɔgɔn dɛ a fana a do b'a masaw n'a ɲɔgɔnnaw da fɛnɛ dɛ mais sufi se de kun tɛ ne ye o e kɔni ne kun b'a kɛ sinon e b'a dɔn dina ka okoli daminɛ ka kɛ tan tɔ dina kalan kɛ okɔliso ba minnu na e m'a mɛn n y'a mɛn o mais bi ala ka kɛ bɛ ala ka fɛngɛ lajarabi bɛ n kan o de kama n y'a bɔ ekɔliso dɔ yɛrɛ la ka taa n'a ye ɲɛfɛ sinon e b'a dɔn fo ka diɲɛ wuli ne kun tɛ sɔn ka dina bila ni ekɔliso ninnu na n y'a faamu n'a fɔra ko den wɛrɛ t'e bolo den kelen ni mun fɔ kan ka kalan dɛ a ma tiɲɛ sa fɛn dɔ minɛn dɔ jɛngɛna nka a ma bɔ o ye tiɲɛ o de la n nana f'i ye ko sufi n b'a dɔn tiɲɛ la hakilina b'i la ko caman na i ka hakilina ninnu bɛ ne sama kuma caman an ka ekɔliso dɔ bɛ yen n'o ye ekɔli Ajara ye kalan bulu fe ladamu be wa olu ti da kalan dɔrɔn ma dɛ o bi den kɔlɔsi fo ka taa tila kalan na hali n'a tila kalan olu yɛrɛ de bi saji ɲini ka d'a ma hali ka ja ka baara ɲini ka d'a ma n'a ye branche min kɛ sufi o kuma ni cɛ ka ɲi mais sufi tiɲɛ la o se tɛ ne bi dɛ seko tɛ maa a bɛ se ka maa min b'i kalan maa a bɛ se k'o sara sɔrɔ hali maa min y'i dege fɛn fitinin na dɔrɔn maa a bɛ se k'o sara sɔrɔ i tɛ se k'o sara sɔrɔ dina filɛ nin ye denmisɛnnin de don a kan ka kodɔnw kan ka kalifa la sisan o ye kalan de ye sabula diɲɛ kodɔn yɛrɛ ye fɛn saba dɔrɔn de e filɛ nin ye e si bɛ yɔrɔ min na e de dina bange o maa min ka kɔrɔ n'i ye o b'i ni kodɔn dɔ cɛ dɛ nka maa min fana kalanna ka tɛmɛ i kan o b'i ni kodɔn dɔ cɛ dɛ wa maa min fana yalala ka tɛmɛ i kan
o bɛ kodɔn bɛ do cɛ dɛ fanga ye cɛ ni kodɔn saba de bɛ n'a ma ɲɛ ko mun se bɛ anw ye ni den ka taa tiɲɛna bi an bɛɛ de ta de tiɲɛna bi a ma nɔgɔn dɛ o ye ne kungo de o ye cɛ i y'a mɛn o ye cɛ an bɛ fɛɛrɛ kɛ an bɛ se ekɔli a diyara la an b'a di sabu olu bɛ yen bɛɛ lajɛlen jigi kɔrɔ olu ko ko denmisɛnninw ka se ka kalan ka dɔnni lamɔni ɲuman sɔrɔ a bɛ fɔ mun ma ko pédagogie de b'olu la kalan yɛrɛ bɛ fɛn damadɔni kan pédagogie ani didactique ka se sociologie ninnu kalan bɛ ninnu de kan ni nin bɛ kalan fa la ka ban i b'a sɔrɔ fɛn bɛ ka nɔgɔ olu ka métier la faamuyalen don dɔnni b'o la o la faamuyalen don o tɛ kalan bannen o ye kalan bannen aw fɛ ko nin ko in daminɛna fɔlɔ wallahi nin ko in ma daminɛ fɔlɔ aw ko de lawuli dɛ a tɛ se ka ko mun kunbɛn n bɛ karamɔgɔ wele sisan fo k'aw sa tɛ suyɛni ko kuma fɔ mɔgɔ wɛrɛ ma a bɛ dan ne ta ma Sophie i y'a fɔ cogoya min na an bɛ taa an bɛ kuma u fɛ a tɛna k'i ka patron bɛ k'i wele sa patron tɛ dɛ kankun de don n muso de don allo karamɔgɔ kankun kankun kɛra cogo di kɛra cogo di karamɔgɔ wallahi bɛna ka sɔrɔ ne tɛ so yan kankun kuma dabila cogo di e bɔra dɔrɔn Aisha de filɛ nin ye k'a fɔ Amsa yɛrɛ i kɔrɔmuso ɲɛna k'ale ka téléphone tara ko ne de y'ale ka téléphone suɲɛ ko ne y'ale ka téléphone suɲɛ o fana bɛ wuli ka na ne ɲininka ne dala ka na ko ne Aisha ka téléphone bɛ ne bolo ko ne k'o labɔ ko parce que ko cɛ ma don du in kɔnɔ muso ma don du in kɔnɔ ko ne kankun de ye Aisha ka téléphone ta k'a fɔ a da la tantɔ Allah i jasigi i da i yɛrɛ bɛ na i tulo bɛ na i jasigi i da i yɛrɛ bɛ na ne tɛ se ka n jasigi ne bɛ taa i bɛ na ka sɔrɔ ne taara wallahi ne tɛ to nin furu kelen ne suyɛni ko nkalon ne furulen don san joli n bɛna ɲɛnabɔ sisan n kɔnɔ bɛ o ta ne ye furu bi yan o jogo kura bila karamɔgɔ Allah akibaru aw t'a dɔn ne ye muso min ye wallahi a bɛ na ne dɔn sisan karamɔgɔ bɛ na sa siri a bɛɛ kula kelen kelen a bɛ na n'a nana kɛ n bɛ dɔ fara kow kan fɛn bɛɛ n'ala cɛ n'a nana n bɛ n bolo fila da n ka kule de Allah aw t'a dɔn ne ye muso min ye sa wallahi Allah Sophie i yɛrɛ ɲɛ bɛ nin na yɔrɔ mun de kɛra ne tulo bɛ suyɛni ta mun de kɛra ko Aisha ko kankun y'ale ka téléphone suyɛ ninnu minɛ Aisha de y'a fɔ Aisha ko kankun y'ale ka téléphone suyɛ Aisha ni jɔn de y'a fɔ ani ne kɔrɔmuso Afisa grand maa kelen k'a fɔ ko tubabu maa fila k'a fɔ ko tubabu hali ni tɛ tubabu ye i jɛlen don mais Sophie o kɔrɔ maa kelen k'a fɔ ko nin maa fila k'a fɔ fo ka taa seereya sɔrɔ la jɔ Sophie n'i y'a faamu e bɛ fɛ k'a fɔ de ko kankun ye zone ya ayi ne ma ko kankun ye zone dɛ Sophie n'i y'o fɔ wallahi n b'i haramuya an ka teriya ka gɛlɛn mais a bɛ taa nin da fɛ kana fɔ ko kankun tile kelen suyɛni ne kun ye fura min di ma somakɛ fɛ yen i bɛ k'a ta kɔnɔ Sophie ne y'o fura in yira kankun la o don koyi kankun e yɛrɛ b'a dɔn ko kankun bɛ fura dɔn kɔni kankun ko k'o tɛ foyi ye ni furudimi fura tɛ e y'a kɛ cogo di ne y'a bɔn kɛ ne y'a kɛ ji la dɔrɔn a fɛngɛ k'a bɔn furudimi tɛ ne la o e kɛra jɔnni y'a fɛ yen ko furudimi fura de don mun b'a yira ko furu kankun de y'a d'e ma wa somakɛ de y'a d'e ma mais kankun fana bɛ fura dɔn kankun bɛ fura dɔn k'a deli ka fura dɔ bɔ ka na d'e ma n y'a faamu kara dɛ ni mun f'i ye n teri ye n t'i janfa ni ko ko ye sɔrɔ ne sɔrɔ ne kɔni bɛ mun f'i ye i ka dilanni kɛ ni hakili ye i kana hakili dilanni kɛ ni dusu ye i ka mara kɛ ni hakili ye i k'i ɲɛ yɛlɛ i ka filɛli kɛ i ɲɛ yɛlɛ dɛ n'i b'i ɲɛ yɛlɛ wallahi ne ɲɛ t'i la fɔlɔ i ka denbaya ne ɲɛ t'a la fɔlɔ a kana kɛ bɔ fu safu ye nka i ye dutigi de ye i ye maratigi de ye hali n'a sɔrɔ i kɔrɔmuso ye Afisa ye cogo cogo i furumuso ye Aisha ye cogo cogo i furumuso kɛra kankun ye cogo cogo maa joli bɛ du kɔnɔ suyɛni nkalon dala maa la n'i y'a fɔ u bɛ k'a fɔ kun dɔ de la i fana kana taa ten dɛ ka ko kɛ ten ka taa mankan wuli ka jɔ dɛ ni kɛlɛ maa fila bɛ kɛlɛ la jija i k'a fan fila bɛɛ lamɛn n'e taara kote kelen la ka taa ni jo nana na waati i bɛ malo ditugutɔ dɛ ni bonya ma ye ka bila i ka du kɔnɔ k'a sababu kɛ i yɛrɛ ye o ye mara bannen ye o ye ko tiɲɛnen ye pewu ne kɔni b'o f'i ɲɛna nka nin bɛɛ lajɛlen la n'a fɔra ko ne k'i ka maa ta i b'i balimamuso de ta
sabula e tɛ se ka t'i balima maa e tɛ se ka t'i balima fili siri balima fili sunumun tɛ yen maa kɔni tɛ se k'i muso kɔrɔ tɛmɛtɔ ye kare kɔnɔ i tɛ se k'i balima kɔrɔ tɛmɛtɔ la dɛ e bɛ girin girin ka taa ko kanku y'a fɔ kanku ye e bɛna taa jɔnni bugɔ i bɛna taa jɔnni nɛni kanku kɔsɔn Sufi i bɛ tiɲɛ dɔn dɛ e ka nin kuma in tɛ ne arrange n y'a faamu ne bɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ gɛrɛn na bi awɔ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ gɛrɛn na n y'a jɛ te yɛrɛ kun mɔna ka ban yɛrɛ wallahi ni kun tɛna nin kɛ in kɔnɔ wa ne bɛ kara ta la cogo min wallahi ala yɛrɛ de bɛ fara ne kan I'm clear. Kamu. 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 Ni ma fini dari ni ale kono ngana nganya na bwa. Debi na wala la fani ba fe dom na mu ko shima shoni ko galo na ni nurote. No be sigi dari da. Ina kashi ni na nyina bwa. Karamu ko wala ti se kan dade. Debi dugu jere ta ne be nyeji la fotita. Ne be nyeji la fotita. Am sere ne na ka di chesri ne kama ko fani ka ne bugo ko ne ka Aisha ka telefoni la bo. Ha? Allah karamu ko ne be bolo da kurane ka. Wallahi ne bolo ma se telefoni. Ama so masa. Ama so masa. Ayi akai. Kamu ne ba do ma telefoni hwe. O da o hwe na dam le bia. Mo la kamera. Wallahi aw be ko ya nyena nso ngono wallahi ne be ko da aw kan nso ngono ali garange to da bawlo ka aw be na ne fari couleur yere do e bi dai ka muso ala ki chesri ngene ki bi na de ninga ko na telephone ko me wolo fena aw re ma signi femuye abe na do ko ne kangu e muso ni ne be ntala debi ne te mimbo debi ne ka dogo aga dugula mo ko be ne do ni taranga dugula ni ko kangu ko ban ne ka demso kangu bebe ne do ne wolo lan tay ni wa mo ko shiti saka ne tabonina ali munte aw yo aw ti saka ne tabonina nte foi fanye no ne be ko daw ka wallahi garange to da bawlo ka mo mulo bali siriti galen nu Aisha e ma sigi folo de bi ka minen ta klega dire fe kata e be karamo ko haramu ya klega dire fe ni ma na ma ke ka fuma tunya mo di Aisha Aisha yoro mena ka kanar de yoro ne ko mena ka kanar de yoro wane munege ye munye kana fo de ne bolen ko fe bi ay mi ka eta do ah njo e de la kan wa sheni ko ma me ano che Aisha ite sabali ite fitna bonga du kono nta mana mano ko la de que ça soit la dernière fois nyam ko wane munege do mo be bo iba so ko kula de bi ano ni ka telephone nganamu agalo na da kan wula blene yen famia ni rega telephone fere te fa ka kuma yere men klo la ble est-ce que yen famia wa kanwule afi na ko ne wo kanwu ya fo kanwu ma fo le ma fo aba fo ah wane dama fo kanwule na kai ga telephone ite da fasa jali adabla e gon bagara ni ma wallahi ba me bagara ma chori karamo ayra to voilà i complice flani yoro ni so ngano e kanwu ko complice wa aga ne kono e kanwu now ite la ama be barachi bisimna mungara kanwule ijwa mi kala la ita do ijwa kanwu idari ebe kashila muna grand sœur ibe chendwa avec kashila mina te kashila mina au grand sœur ay min kala avec kashila odila grand sœur s'il vous plaît ayake Allah kamasa grand sœur no ko afene ga mune fo ay je wono de e de la amego kan we shwe ni ga akola telephone shwe galon da muso la sa kawo ma dinga fo shwe di wala shwe galon da la kanwu muram so ke ete sa ko telephone ta ne di ngere ko ko na Aisha ka telephone o mani shwe ni ngara bi ngona mo ko te siga nyinga yaye wa yaye shwe ni ngara tukora aw na no ga so shwe ni tiki anno voilà shwe fo mu tiki karamu ko ka drama kele matunu Aisha ko msama ka wari do pari la no ka kla ka fo no warta o ma kla ka ya no fe tukuni e no benya fo ne ma fe ngone nyinga do al karamu ga te siga nyinga ni ma sa ne ni famia sa grand sœur ne be wore kana sisa pour que am be kana ni kuma de ke ni tan be da fo le ya telephone ngo kuma me fa ka haram ya nga du kono o ne ka telephone me ke tukure ama fo kan we ata buram so tara ka ta nyini ngara ama fo ka ya ta afo de ke wo ne ata ta atuma kuma ja fo ni ye kalundana atembuya aye buya ne Aisha ni le fini na telephone ngo kuma ka blanc ila telephone na tuna o yo bane
ya bla yɔrɔ min na taa bɔ yen tɛ fɛ ka kangu tɔgɔ ma da Ningali kɔni tɛ. n'a b'a ɲini a ɲini cogo wɛrɛ la i tulo bɛ na Ne ka téléphone dalen minɛ kɛrɛfɛ yan nɔ mɔgɔ wɛrɛ mana yan nɔ. ni mɔgɔ wɛrɛ ma na i b'i ka téléphone ɲini cogo min a ɲini tɛ fɛ ka kangu tɔgɔ ma a la Aisha ye kalabanci de. Mais i nana ne sɔrɔ an cɛ sira ne ka di n cɛ ka di ye. Kangu bɛ yala Karamɔgɔ na ka taa. Ne ye karamɔgɔ n kɔni bɛ min fɔ a ɲɛna dɛ n kɔni bɛ min fɔ a ɲɛna k'a kuma bannen n t'a dɔn a bɛ kɛ min ye dɛ mais ne kɔni k'a kuma bannen quoi I yɛrɛ de danga. ne kɔni ka Bamuso ka danga bɛ minɛ o tɛ ta ye dɛ. téléphone tɛna se I ka ba i to ka tan. furu ma ka n'i ka a bɛ taa. Ne m'i kɔlɔsi wala ala b'i ka furu sa tiligandere de. Buramuso mana ne ka téléphone Muso si ka laɲini tɛ k'i ka don furu la ko ka bɔ. Mais e datugu da yɛlɛ ko ne ye furu sa wallahi e bɛ bɔ yan tiligandere de. An buramuso. A bɛ min dɔn ne b'o ɲɔgɔn de dɔn. O ma ne ka téléphone ko bannen ya. I tɛ nin ko ka ɲi tantɔ Aisha nin ko nin yɛrɛ bɛ ɲina ka kɛ ne kumadoni. Téléphone ko kuma nin yɛrɛ to yen pepepepepewu. Ni téléphone ko don ne bɛna baara sɔrɔ sisan ne bɛ téléphone ɲini ka di. Wallahi ne kun tɛ to nin furu in na. Suyani ko galon bɛ da la yɔrɔ o yɔrɔ mɔgɔ faga ko galon bɛ da la yɔrɔ kelen na mais i ya dimi bɔnna o de kama n bɛ to i ka furu la. ayi nin y'a bannen pep ni minɛ ka nin bila so kɔnɔ n yɛrɛ bɛna changer han n bɛ taa gɛrɛn na i b'a lajɛ n'u bɛ sɔn hali a kuma tɛmɛ i kɛrɛfɛ N y'a faamuya karamɔgɔ mais karamɔgɔ ne bɛ fɛ ka fɛn kelen fɔ i ɲɛna Aisha ka sokɔnɔ sili dabila parce que ne sogora la k'a fɔ ko Aisha tere ɲuman t'a la a fɔra ko n'i bɛ si Aisha fɛ sokɔnɔ dɔrɔn k'o de bɛ k'i gɛrɛsɛgɛ siri cɛ n'o ye kuma ye e yɛrɛ bɛ ne ka kunnafɛn ko dɔn depuis bi tɛ ni ko min bɛna e sɔrɔ dɔrɔn ne de b'a fɔ e ɲɛna bon ne dun sogora la k'a fɔ i bɛ ka si Aisha fɛ wallahi o de bɛ k'i gɛrɛsɛgɛ siri Aisha to yen nɔ i ka tile 2 kɛ i k'a lajɛ i b'a ye i bɛ baara sɔrɔ sisan hali don o don ne taara Aisha fɛ Aisha bɛ dugawu ba la mun bɛ ka kɛ bɛɛ ko ko Aisha ka ɲi nɔ hali kare kɔnɔ mɔgɔ ne mun da ka ca bɛɛ ko ne ma ɲi mais ne dala dugawu minɛ ka di ni Aisha ta ye Aisha fɛ sili to yen ne yɛrɛ kɔni fɛ juguya tɛ Aisha ka su 2 i b'o min si ne fɛ i bɛ se ka si ne ka varanda kɔrɔ wallahi hali ni ma da ne ka dilan ka si ne ka varanda kɔrɔ ne yafalen don a su 2 ko mais kana don Aisha ka so kɔnɔ da dɔrɔn sɔgɔmada fɛ n'i taara fari lajɛ dɔrɔn da o ma Aisha tere de bɛ k'i gɛrɛsɛgɛ siri de bɛ Aisha nana an ka so kun lajɛ kɛ n'i y'a nana yɛlɛma yan nɔ Aisha tere de y'an ka segin kɔfɛ ne kɔni n'i bɛ ne ka denmisɛnnin kuma lamɛn a lamɛn e bɛna bɔ dɛ awɔ n ka lakusi dɔ jan mɛ ko ka changer Ako alisa jinɛ ani mɔgɔ ko Solomani ko ne de y'i bila ka maaw ka si ɲɛnabɔ ka maaw ka baara kɛ i y'o dilan ne ye ne sɔnba Nsankolo ye n b'i fo k'i barikada n bɔra ni sɛbilen ka taga d'i ma kɔrɔ Tilebi Worodugu ka ɲinini diya n na k'aw mago to k'i dan sɔgɔ i ni ko k'i ni gɛnɛtigɛ k'i zɔn gɛnɛtigɛ k'i jugu cɛ faju k'i jugu muso faju k'i bango ma k'i sɔgɔ ma ko ni sɔnna ko kuma k'i sɔnna ma hatɛ Ante amba Anche bari baasi tɛ baasi tɛ mɔgɔw tɔɔrɔ tɛ bari baasi foyi tɛ baasi tɛ amba nse ba bisimila nse na kun tɛ baasi wagati min na ne balimakɛ muso kun ɲɛ fiyɛlen don i hakili b'a la voilà ne kun ma na e ma fura dɔ di ne ma awɔ a kɛra a barika Ala y'a barika ye tanu bɛ Ala yɔrɔ tanu b'i yɔrɔ la b'i fo k'i wale ɲuman dɔn n'i y'a mɛn ko jɔnni kunnadi sababu ɲuman de don o diyara n ye Ala y'a kɛ e kɛra a sababu ye i ye fura nin di ne taara d'a ma ka diɲɛ ko bɛɛ kɛ a ma sɔn ka fura nin k'a yɛrɛ la mais o don ne yɛrɛ dusu nana bɔ ne nana sigilen sɔrɔ dɔrɔn ka fura nin k'a ɲɛ la o n'a ɲɛ ka yɛlɛ si ma kɔrɔ ni si tabarikala a barika ye tabarikala baara ɲana yɛrɛ o ye kunnafoni duman ye mais karamɔgɔ ne kun nana i ka n ka ko dɔ de jate minɛ ne balimakɛ muso fɔlɔ min kun ɲɛ fiyɛlen don o ye muso filanan de o muso fɔlɔ ni kelen don ka kɛ kɔnɔ kɛ ne balimakɛ kɔnɔ a tɛ ka se ka diɲɛ fɛn foyi bɔ a ta la hali n'a y'a da waga ka kuma i b'a dɔn ko ko dɔ kɛlen don a la walayi ni muso nin ko k'a finna a b'a fɔ mɔni ni muso ko k'a jɛla a b'a fɔ pasi ne nana i k'a lajɛ i ka fura dɔ de d'a ma min bɛ se ka siri ninnu bɛɛ tigɛ ka bɔ a la pepepewu ka kɛnkɔnɔ ninnu bɛɛ bɔ a kɔnɔ yɔrɔnin kelen d'accord n y'a mɛn e ye jigi kɛ Ala ye k'an jigi kɛ a bɛ ɲɛ o n'Ala sɔnna ma
jigi ani sira masa ani juguya aka kon juguya do ma fa juguya do nga ka gole don ne ha ya famya aw mina ta fura do jini aw bari fura en boli mano aw fonni jinaw ka ta bo ñongo fe aw ya famya aw dana kile gan trentre aw kile sira kunchema aw mini nga jinaw beta aw mi ta fura en bo aw ni nana ni fura yi aw mi wele ina tola ini watanga no problem fu tala na manya furan kon me sika ke pour que ne balma ke ngulo be na to yala ka ke ngono numba kono al watanga do ko kula ni yo fura dima ni ya ka ki balma ke ku aka ko kami she konondon aw fo lahara sa mashika ke ngono ti saka fu kala alhamdulillah ala bilala mina ala ko ke ku ukano ko ni fembele jele nya bokiye aw ya ko ga mina teneda tene ibina nala sona ala ko iran ami in baraji mba ala kantonyo ami ne be sira nyine sira be abi nyaw nala sona ni ken gono nsira bo karamo ko kono ne ga la tanu imaro chekele na kangumbul ha barajabira no de fo ngo esolomani net matelike bla foila ni emoke o kuma sa i dan soko jabi do sorola ne sumanza gulo ne de be kobo ke bomogoya ne de be kobo ke bomogoya ne sumanza gulo ne be sola i dan soko ni ko Salut la famille, ici votre artiste Kara Design. Donc voilà, nous avons une série de cinéma. Donc, on a blog pour nous, c'est ça. Il y a un effort à la famille. Donc, cinéma, allez nous fantasmer, ni Allah sonama, on va continuer à faire. Les obstacles de l'amour, amour, au jour follow, on va dans l'épisode 1. J'espère que nous allons faire l'instant. Donc, on va faire faire, ni mon robin, mon robana, quand la ligue d'ama ou qui a gagné la tafoyana, et bien, vous voulez un numéro de téléphone. Bon, sponsor ou fana, ou un numéro. Avant, vous voulez numéro me faire pour dire bon, on a filmé. Merci beaucoup. Ciao, ciao.